do mali ko kan anga folbe bela jele bi amena kiberam na sawma ore ka fo ko kalo woro farala meru ulu bela jele ka mandaka kiberam sirama ulu ko ne ayire ka fo ko mali transition nyema ulu ko ne ayire ka fo ko meru ulu ko ni ka kalafili ko odina na se ka ke ni wati nun konnala kada ko chama ka kerengere ne la kana bale ya refenera o kama ule kalo woro fara meru ulu bela jele ka mandaka kawla dona ka fo ko o kalo woro ko ni ko abeda mine me kalo claim gwan fla samba fla aleni mugwan fla kawla dona ka fo ko ni woni asien fla na ne ko ni do be fara meru ulu ko ni ka mandaka ko sabla ko december kalo la samba fla ani mugwan gele ko ni wali akelen kera tuguni o bela jelen ko ni sababu bola la kana baliala kibara bare mambolo kada kulo kan ode alamusate melen shufe ayere la ka fo ko bingal ke wale do kon tara kan yesi tamanin kawma kibara musirama ulu kon na ayere ka fo ko jetke wale tabaw ko ulu kon ye ukunda tamani ye gendarmerie kan ni gata marfa kon ci ye gendarme ndola akoni yere la ka fo ko gendarme fla kon meno ko nunu yere kon be sella marfa kise ni mo flan soroga amanye u flabe uni turala ni wali am koni kelen flene akoni mun kan chama koni lawli sabla do koni ayire ka foko amame ko tamani ko haidra oga ziara kera eno ko jatiga wale tabanu kon dunga famiala ko o wale anu koni ko kurawiye ka do islamiala ni otebe uluma ko o fana bisa ke sababu ye kumna jatiga wale tabaw ulu koni billa kata bingal ke wale ta kanyasi tamani gendarmerie ma nga ame wati mina ikosta ama seka do ma kele mun koni ni jatige wale ta ka tamani kaw segere nga kibara mana bo ko fe ambo daw klukan kibara bare mambulo kada klukan ode tabakoro sila bakan kasara do kere no ni ayre la ka fo ko ma woro ulu joginala kibara msira ma ulu ko ne ayre ka fo sibrido mekalo claim wan kele neke kanya fla wakati du klafe sila bakan kasara do koni kela tabakoro ni o koni kera sababu ye ni o gara sababu camion do aleni minibus do ka ulu do nyogona o koni ko senfe ayire la ka fo ko ma duru nyogona ko ulu koni jogina ko sobe ko makile era ko fene kumbala ko o koni fene banana mobli koni ni nyogonje ko gani manu koni si koni maseka fusaya fo sapia pompier mo koni nale ulu nana kana ni manu koni bela jeleta kata ni uye hospital jumanila kibara bare mambulo kada kuloka ore jumado bingal ke wale do tala ka nyasi moto tiki do ma hippodrome na kibara msalama ule ayire ka fo ko fajiri wakati ko ni buru moto tiki ko ni ko ale kon metale aka felela ko musokele ale ni chefla ulu kon ne fle ka sirada ni buru moto tiki ko nye ninche ale maso ka moto di ni zone numa o kera sababu ni nu kon fene muru ko ni turu alela nga kibara do ya irana ka fo ko ni zone nun ko ni ko ubela jelo ko ni sera ka buli ni ga zo kilere ko ndo je bulo yinno ko ga ko amanye je ko ni turala ko ga mu so da ko kun kelme ka dadiki ke chela je ko ni bonela aninanga jama ko ni nana kana zone to kile do ko zorena ni ulu ko ni ya amine 17e arrondissement police ulu ko ron ka soro kana zoyi ko ni mine ni katakani ay kibara ware mana bo ko fe ambo daw luka ambalma ni ne kuye aga bido kibaro e kada okluka ani che